Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen aw ni an tuma aw bisimila Mifa Production ani Ondo Tele o ka dɔgɔkun kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ Novembre kalo tile 6 la san 2022. Programme PIPA Mali ale ye jɛkulu ye minnu ye Mali parti tɔn sinfilaka 30 ka olu fara ɲɔgɔn kan tile 5 kɔnɔ ka hakili falen kɛ ni olu ye ni o y'a daminɛ octobre kalo tile 24 ka taa kuncɛ a 29 na hôtel Mande la nɛgɛ 8 o tɛmɛnen ni sanga 30 ye fo ka taa se nɛgɛ 18 ma. Ni sinfilaka ninnu bɔra parti jɛkulu minnu na o ye ADEMA, ASMA CFP, CNID, MPR, Parina, SADI, IRD, IMRDA, RPM ani yɛlɛma u bɔra o de la. U ka ni tile 5 hakili falen o bolila fɛn minnu kan bakuruba la o ye adamadenw ka hakɛ, cɛ ani muso o damakɛɲɛli, damakasikan sɛbɛn olu kan ka don cogoya min na, campagne électorale olu fana kan ka kɛ cogoya min na n'u bɛ politikiw kɛ u kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ u ka fɔtaw kan ka kɛ minnu ye, bɛjɛ fangaw olu baaraw tagaboloya ani kunnafoni minnu bɛ bila bɔlɔlɔ siraw sanfɛla la ka se k'a ɲuman ni a kolon o bɛ se ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na cogoya min na. Ladilikan dira u ma ni bɛɛ lajɛlen kan ka fara développement durable la, durable kan ani communication politique ɲɛfɔli kɛra u ye nin bɛɛ lajɛlen kan. Ni jɛkulu in a kokɔrɔmadonbaga o kɛra mɔgɔ min ye o ye Agence suédoise de coopération au développement international ye. A sigira sen kan mɔgɔ min fɛ o ye IGD de n'a bɛ fɔ o ma ko Institut pour la gouvernance et le développement du Burkina Faso. Wa kabini san 2012 fo ka taa se sisan ma Afrique de l'Ouest jamana fanfɛla la u ye parti tɔn sinfilaka 300 ani kɔ ka olu de ladɔnniya ni baara ninnu na. Mali ta in kuncɛyɔrɔ ni o kɛra ɲinɛ san ta ye a denfaya o taara ka di mɔgɔ min ma o kɛra Musa Tembeli de ni ale kun ye Assemblée nationale au président kɔrɔ ye. Wa a kɛnɛ yɛrɛ kan fana a ɲɛmɔgɔ caman kun bɛ minnu ye ladilikan caman di ni sinfilaka ninnu ma ni o dɔ ye Ali Mure ale kun ye coordinateur kɔrɔ ye ani coordinateur kura min ni ale yɛrɛ fana sigira sen kan Ali Usenu Dure ale yɛrɛ fana ye ladilikan di. A kuncɛyɔrɔ yɛrɛ la u ye gafe dɔ ta ka di ni sinfilaka ninnu bɛɛ lajɛlen ma walasa fɛn minnu kɛra u kunna u kana se ka ɲinɛ o kɔ ani sɛbɛn fana dira u ma min b'a jira k'a fɔ k'u ye tile 5 hakili falen kɛ ninnu kan. Novembre kalo tile 31 tɛmɛnen san 2022 Burkina jamana ɲɛmɔgɔ ni o ye Capitaine Ibrahim Traoré ale nana Mali la nin don kɔfɛlen na ani an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta olu ye ɲɔgɔn ye. Bakuruba la u ka ɲɔgɔn ye kun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye Mali ale ni Burkina olu ka jɛ walasa banbaganciw olu bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ ni jamana kofɔlen fila la cogo min. An ka jamana finitigilaka minnu tɛɲɛna ni u taara ka o don to ni olu bɛ Pritani na walasa ka se ka dɛmɛ kɛ olu ye. An ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta a ye bisi ta ka di ni denmisɛnnin masina ninnu ma. A bisi ninnu kɔnɔ sigiyɔrɔ 70 o de bɛ a la ani nisɔndiya fɛn wɛrɛw fana caman a ye o fana ta k'o di ni denmisɛnnin ninnu ma ni o kɛra octobre kalo tile 31 Kuluba salle de banque la. A bɛ wagati bɔ Kayi 2e arrondissement tasuma kun donna yen sigidala mɔgɔw fɛ ko sababuya kɛ o kun dusuma kasilen don u ka finitigilakaw fɛ sabula ko olu kun ye mugu don mototigi dɔw la o koɲɛla tasuma kun donna 2e arrondissement na Kayi bi na yɔrɔ kura ko o sɔrɔla ni o kɛra octobre kalo tile 28 tɛmɛnen san 2022 a kɛnɛ in yɛrɛ kan min an ka jamana ministre min ka baara ɲɛsinen don lakana ko ma ni o ye Daoud Ali Mohamed Dine ale ni société civile olu kun bɛ a kɛnɛ kan. Octobre kalo tile 24 tɛmɛnen fo ka taa se 25 ma Bank of Africa mɔgɔw kun ye tile 2 baara bila ka o kɛ ko sababuya kɛ k'u ka laɲini o ma se ka sabati u tilala ka segin a kan tuguni tile 5 kɔnɔ ni o y'a daminɛ octobre kalo tile 31 fo ka taa se novembre kalo tile 4 ma o senfɛ u ye yafa deli kɛ u ka clients bɛɛ lajɛlen fɛ ni baara ninnu ni tile damadɔni baara bilaliko la. Walasa ka se ka dɔbɔ gɛlɛya la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ an ka jamana marabagaw ka fara Haut Commissariat kan ni o ye cɛkɛda minnu ka baara ɲɛsinen don
da dumunifɛn o la kɔlɔsili ma. Olu ye balo ta ka di sigida mɔgɔ dɔw ma ni o ye bankasikaw ye. U ye balo tɔni 150 k'o ta k'o di olu ma. Ani jalasagukaw fana u ye balo tɔni 144 k'o di yenkaw ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogo min. Kari ni o kunbɛnna octobre kalo tile 30 tɛmɛnin ma san 2022 bɔlɔlɔ siraw sanfɛ cɛ dɔw bɔra ni ka lagosili baara ta ka silamɛ dinɛ ani kerecɛn dinɛ ka o sɛgɛrɛ. Wa min ye silamɛ dinɛ yɛrɛ ta ye o ye kisi nɛmaba Mamadu Sedina sallallahu alaihi wasallam k'ale dɔgɔya ani Ala. O tɛmɛnen kɔfɛ fana ka tila k'i sen ta ka da kuranɛ yɛrɛ sanfɛ. O kɛra sababu ye ni mɔgɔw fujininna ni u ye u ka dusumakasi k'a yira ni o dɔ ye an ka diinɛ ni bato minisiri Dr Mahamadu Kone. Ale bɔra ka laseli kɛ k'a ka dusumakasi k'a yira. Ale tɛmɛnen kɔfɛ fana CNDH ni o ye jɛkulu ye minnu ka baara ɲɛsinen don adamadenw ka hakɛ lafasaliko ma. Olu yɛrɛ fana ye u ka nisɔngoya yira ni o y'a ɲini an ka jamana kiritigɛbagaw fɛ ko olu ka ɲɛɲini da cɛn kan cɛn ni ɲɛɲini mun ka kan ko ni a sɔrɔla. O tɛmɛnen kɔfɛ fana min ye silamɛw ye olu yɛrɛ fana bɔra Novembre kalo tile 4 tɛmɛnin san 2022 ka taa Monument de l'Indépendance la ni ka u ka dusumakasi k'a yira. Tomiya commune dɔ bɛ ko Jura ale sigida dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Funɛ. Ale ye sɛnɛkɛla dɔ ni o ye Saburu Keyita ye. Ale ye cɛ ye min dansigi a furumuso ka ɲɛnɛmaya la ni o kɛra kabini mai kalo tile fɔlɔ san 2020 ko sababuya kɛ hakili jiginna avril kalo tile 29 o tɛmɛnin san 2020 a y'a ɲini a furumuso ni o kun ye Jɛnɛbu Cinu ye ko k'a ka fini ko. O fana y'a fɔ a furucɛ ko ka ji bɔ ka di ale ma walasa ale bɛ se ka fini ko nka o kɛra sababu ni furucɛ masinɛ ale fujinɛna ale ye furumuso in ka a bugɔ. Bugɔli tɛmɛnen kɔfɛ Jɛnɛbu Cinu ale tagara a bancini dɔ o furucɛ fino ni ale kɛlen ka taa a ɲɛma dugu yen nɔ. Avril kalo tile 30 ni o kunbɛnna alamusa ma u nana bugɔli n'o ye Jɛnɛbu Cinu fari la ni ale weleli lase Saburu Keyita yɛrɛ fama ni o ye o kun ni o ye Po Banu Keyita ye ka ɲɛfɔli kɛ ale. O senfɛ Jɛnɛbu Cinu burankɛ Po Banu Keyita ale y'a denkɛ dɔ da Jɛnɛbu Cinu kan ka wari di ko ka taa CSCOM na ko ka furumuso in ka a furakɛ. Nka o kɛlen ka se CSCOM na olu mɔgɔw ma sɔn ka u tɛgɛ maga muso in na o kɛlen ka bugɔli n'o ye a la ko fo yamaruya sɛbɛn de ka di mairie mɔgɔ fɛ walasa olu bɛ se ka u ka baara kɛ cogoya min na. O senfɛ Saburu Keyita fa ni o ye Po Banu Keyita ye a y'a denkɛ Saburu Keyita yɛrɛ ka fara a furumuso Jɛnɛbu Cinu kan ni o ye Saburu Keyita furumuso ye ko ka taa ɲɔgɔn fɛ mairie la walasa sɛbɛn in bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na muso in bɛ se ka furakɛ. Saburu Keyita ale ni a furumuso tagatɔ mairie la u kɛlen ka se kɛnɛso ale ni Yamuki ni ɲɔgɔn cɛ. A ye a ɲini a furumuso fɛ ko ka ni mairie in tagali ko k'a to yen ko sabula ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye finitigilakaw bɛ ale minɛ ko ka ale datugu. Nka o wale o ma bɛn Jɛnɛbu Cinu ma ale banna ni kumaw dara ɲɔgɔn kan. A ye furumuso in ka jigin ka bɔ a ka bolifɛn sanfɛ ni ka muru labɔ ka a faga ka a kan tigɛ. Ka tila ka taa ka a fililen to yen nɔ finitigilakaw kɛlen ka wuli u ka ɲinini fɛ u taara bɔ muso in su kan ni Saburu Keyita minɛna ka a datugu. Saburu Keyita yɛrɛ a ka kiri o tigɛra octobre kalo tile 11 tɛmɛnen ko dasisi mɔgɔw fɛ. Ɲɛɲini mun taara ka a sɛgɛrɛ o ye peine de mort de. N'an bɔra yen an bɛ taga kokan kibaru la Senegal jamana na. Ziguinchor olu gendarme ye wuli ka jɔ kɛ octobre kalo tile 21 fo ka taa se a 23 ma ko sababuya kɛ ko bingali walekɛlaw ko olu cayara ani minnu fana ka baara ɲɛsinen don ɲɛnɛminimafɛnw olu koɲɛw ɲɛnɛbɔli la ko olu cayalen don u ka wulikajɔ in kɛra sababu ye u tɛgɛ sera ka da mɔgɔ 99 de kan ni olu cɛla mɔgɔ 24 o ye muso ye wa ko ninnu bɔra jamana caman na ko 12 o bɔra Guinée mɔgɔ wɔɔrɔ olu bɔra Guinée Bissau mɔgɔ 8 ko bɔra Gambie 8 wɛrɛ olu bɔra Nigeria
ko 6 olu bɔra Sierra Leone, 1 ko bɔra Mauritanie jamana kan, ani 67 k'olu bɔra Senegal. U ka nin wulikajɔ in senfɛ u ye bolimafɛn 422 ka sɛgɛsɛgɛli boli olu de kan, ni o yɛrɛ sera ka kɛ sababu ye ko permis minnu sɔrɔla yurugu sira fɛ 8 sera ka sɔrɔ u la. U ka nin wulikajɔ in kɛra sababu ye ni tɛgɛ sera ka da fɛn caman kan, ni o do ye ɲɛnaminimafɛn kilo 9 n'a bɛ f'o ma ko chanvre indien ka fara fɛn suguya caman wɛrɛ fana kan. An lajɛbaga ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen, an bɛ foliba lase aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu ni aw tɛ sɛgɛn ka to k'an lajɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen la. An ka bi kunnafoni a sera a ɲɔngiri yɔrɔ la. An bɛ foliba lase aw ma, aw ta tɛmɛnen kɔfɛ an ka dibila baara kɛbagaw minnu sababu la ni aw bɛ se ka an kumakanw sɔrɔ ani ni aw bɛ an jɔ sɔrɔ, an bɛ foliba lase olu fana ma. Ala ka bɛn ni basigi ko sabati Mali la ani diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen la. A k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.